Sibiri septembre kalo kile mugan samba fila ani mugan an duuru DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 an ka Mali office central des stupéfiants ni nin ye cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛliw ma an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko OCC ka cɛdenw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da skunk ni o ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ale pake 100 yɛrɛ de kɔni kan ka ye gare routière yɛrɛ kɔni na don tɛmɛnenw la an ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni an kun y'a da tulo kan k'a fɔ k'an ka ekɔli karamɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni taara u ka enregistrement kɛ SIGRH yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la ko mais o n'a ta o ta an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni liste min cari k'a yira k'a fɔ ko maaw ka enregistrement yɛrɛ kɔni ma kɛ ko olu tɔgɔ bɔra o la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kan alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 fonction publique ministre de la refondation olu ni ekɔli karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka maaw ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kuma ni koɲɛ yɛrɛ kɔni kan ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye an ka Mali autorité olu ye décision kura ta ni koɲɛ yɛrɛ kɔni kan u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko fili kɛra ka ekɔli karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fara liste kan minnu ka enregistrement yɛrɛ kɔni ma kɛ ko o ekɔli karamɔgɔ ninnu ka sara yɛrɛ kɔni tɛna latigɛ k'u bɛna u tɔgɔ bɔ o liste in fɛnɛ la o fana tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni ɲɔgɔn ye ba in yɛrɛ kɔni na décision wɛrɛw yɛrɛ kɔni taara an ka Mali autoritéw fɛ an bɛna da se olu fɛnɛ ma ni ka olu walawala aw ye alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 19 san 2025 an ka Mali miniko minisiri ni o ye professeur Amadou Keita ale ni Turki yɛrɛ kɔni ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna ni o ye FCLAN yɛrɛ kɔni ni maa fila ninnu ye ɲɔgɔn ye kɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni senfɛ min ye Turki ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali ka miniko yɛrɛ kɔni ka intéressé don o ko la wale de kɔni an ka miniko minisiri ni Turki ka lasigiden yɛrɛ kɔni kumana Mali ale ni Turki yɛrɛ kɔni bɛ se ka jɛɲɔgɔn min tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la miniko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na Mali ka miniko minisiri ni Turki ka lasigiden yɛrɛ kɔni kumana o jɛɲɔgɔnya kow de la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min kɔni ye Donald Trump a b'i n'a fɔ ale yɛrɛ kɔni dɛsɛn bɛ Russie ale ni Ukraine ka kɛlɛbanko baara in yɛrɛ kɔni na alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 conférence de presse dɔ senfɛ conférence de presse min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmɛ ale ni Royaume-Uni ka premier ministre yɛrɛ de kɔni fɛ o conférence de presse in de senfɛ Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine ni o ye Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni k'o ye ale jigila misɛnya kosɛbɛ wa k'a ye yiri ju tigɛ n'a ye ka da kan wagati min ale Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛna fanga la ale kun bolo ko min ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛkun yɛrɛ kɔni k'o banni bɛ teliya ni diɲɛ kɛlɛ bɛɛ ka da kan ko jɛɲɔgɔnya kun bɛ ale ni Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ la ko nka min ye Vladimir Poutine o kɔni yiri ju tigɛ ni ale ye nin ko la alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 Laurent Gbagbo ni ale kun ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɔgɔ filila ka bɔ Côte d'Ivoire ka taa candidature yɛrɛ kɔni ka liste yɛrɛ kɔni na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka porte-parole ni o ye Abiba Touré yɛrɛ kɔni o bɛ conférence de presse kɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na conférence de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ Laurent Gbagbo ka parti maaw yɛrɛ kɔni hakilina ye min ye Alassane Dramane Ouattara ka mandat na in na u b'u da se o ma Abiba Touré ale bɛ kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ka mandat na ko in yɛrɛ kɔni ma an bɛna da se olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ni ka olu walawala ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ni kunnafoniba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na min ye an ka Mali office central des stupéfiants ni nin ye cakɛda ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 OCC ka cɛ dɔw k'olu kɔni opération ɲumanba dɔ kɛ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min kɛra sebayaba ye u bolo ka da kan u sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛnba dɔw kan ko OCC ka cɛdenw ye nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ opération in kun cɛra ni skunk ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni o
o paquet kɛmɛ yɛrɛ de kɔni minɛli la ale ni maa kelen fɛnɛ minɛli yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko opération yɛrɛ kɔni labɛnna lieutenant colonel Mumini Bengali yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale de ye OCS antenne régionale responsable yɛrɛ kɔni ko wa ɲani opération yɛrɛ kɔni baaraw ka daminɛ o y'a sɔrɔ min ye OCS ka jɛdenw yɛrɛ kɔni olu tun ye kunnafoniya girinma ni kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɔfɛ u sɔrɔla ka wuli ni ka taa opération in kɛ o kɛra sababu ni opération yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sebayaba ye u bolo ko ni opération in senfɛ OCS ka cɛdenw sera ka u bolo da maa kelen min kan n'u bisigalen dɔ la k'a fɔ ko o yɛrɛ de kɔni tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ɲɛnaminimafɛn don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko maa kofɔlen yɛrɛ kɔni si bɛ san 26 de la ko wagati min OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni bɛ u tɛgɛ da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan o y'a sɔrɔ a kun bɛ Lafiyabugu station de bus yɛrɛ de kɔnɔna yɔrɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi région de kɔnɔna na ko wa wagati min OCS ka cɛdenw bɛ nin minɛ o y'a sɔrɔ ni maa kofɔlen a kun bɛna na valise belebeleba 2 dɔ yɛrɛ kɔni minɛ ko OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni ka ale yɛrɛ kɔni minɛ u ye valise belebeleba 2 nin yɛrɛ kɔni minɛ a la ni ka valise nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna woloma valise nin kɔnɔna wolomali yɛrɛ de kɔni kɛlen u taara bɔ ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan ni o ye skunk ni ale ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni o paquet kɛmɛ yɛrɛ de kɔni kan wa yɛrɛla k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kun kɛnbɛ ni ka ni ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni dogo cogo ɲuman na valise in kɔnɔna na ko nka OCS ka cɛdenw ka cɛsiri n'u ka baara kɛ ko ɲumanlen n'u ka wolomali o kɔni kɛra sababu ye n'u taara bɔ nin fɛn in kan sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu kɛra OCS ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fɛ yɔrɔ in na o sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni senfɛ u nana bɔ a kalama k'a fɔ ko maa dɔ yɛrɛ de kɔni ale tɔgɔ daminɛ k'a yɛrɛ kɔni ko ale de ye nin ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ta k'a di nin voyage kɛlɛ in ma ko maa min kɔni ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni ta k'a di voyage kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ma k'o tigi ye entreprise de transport public bolikɛla dɔ de ye o wale in kɔni y'a yira na k'a fɔ ko min ye chauffeur yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko a bɛ n'a fɔ olu fɛnɛ sen don bɛ kosɛbɛ nin baara in na an ka jamana kɔnɔna na ni sɛziba in yɛrɛ kɔni y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye OCS maaw ye olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don wa k'u ka jateminɛw yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la OCS maa minnu bɛ Kayi région kɔnɔna na ka d'a kan min kɔni ye Kayi région sira yɛrɛ kɔni o ye ɲɛnaminimafɛn donni ba maa ninnu yɛrɛ kɔni ka sira dɔ ye u bɛ min yɛrɛ kɔni minɛ walasa ka se ka don ni fɛn ninnu ye an ka Bamakɔ kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na Kayi OCS ma olu cɛsirilen don kosɛbɛ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka nin ko ninnu bali ni OCS ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni olu bɛ sinsin ka u ka kuma kɔnɔna na k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka ni jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ u profiter Kayi sigicogo yɛrɛ kɔni na Mali région kɔnɔna na walasa ka se ka u ka nin fɛn kuntan ninnu yɛrɛ kɔni ladon jamana kɔnɔna na ko maa min minɛna nin ko kunkɔrɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kɔni datugu bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bolo ko wa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ni maa kofɔlen min na taa kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka jaabi kɛ ka ɲɛsin a ka ko kɛtaw ma ale ni ɲagini min yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan o bɛ da nin maa kofɔlen in kan ka OCS maaw ni opération in senfɛ olu sinsinna ka ko kura ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min ye ɲɛnaminimafɛn donni an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o ko yɛrɛ kɔni kɛlɛ kosɛbɛ Kayi région kɔnɔna na walasa ka se ka an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni kisi ɲɛnaminimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni tali kɔlɔlɔw ma an ka Mali gouvernement maaw kɔni laseli kɛ k'u ye mesure kuraw yɛrɛ kɔni ta walasa majɛ hali ni fili minnu yɛrɛ kɔni donna système intégré de gestion des ressources humaines ni o ye SIGRH yɛrɛ kɔni walasa fili ale ni majɛ minnu yɛrɛ kɔni donna nin baara in na ka se ka o ko ninnu yɛrɛ kɔni ta ka bɔ yen nɔ o ko hukumu de kɔnɔna la gouvernement maaw u bɛ kalo 3 yɛrɛ kɔni di an ka jamana foroba cakɛda baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni ma t'u ka enregistrement yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ kalo 3 di nin ma yɛrɛ kɔni ma walasa u ka se ka taa u ka enregistrement kɛ o kalo 3 kɔnɔna na ni décision in taara alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 réunion kɛyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna réunion kɛyɔrɔ min na an ka Mali ministre du travail kun bɛ yen an ka Mali ministre de la refondation fɛnɛ kun bɛ yen ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ k'an ka jamana foroba cakɛda syndicat caman fɛnɛ kun bɛ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na ni o dɔw ye Union nationale des travailleurs du Mali maaw ka ɲɛmaa dɔ ni o ye Amadou Baye ale kun bɛ yen CSTM olu ka ɲɛmaa ni o ye Amadou Kulibali o fɛnɛ kun bɛ yen SNEG ni o ye an ka jamana école karamɔgɔ syndicat yɛrɛ kɔnɔ olu ka représentant 2 kun bɛ yen CDTM maaw fɛnɛ ka ɲɛmaa kun bɛ yen ni o ye Umar Traoré fo ka taa se SIGRH yɛrɛ kɔni baara yɛrɛ kɔnɔ na maa minnu sen donna o ko la olu fɛnɛ ka membre caman fɛnɛ kun bɛ ni ɲɛgɔn ye kɛyɔrɔ in na an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko agent 122 minnu yɛrɛ kɔni ka enregistrement yɛrɛ kɔni kɛra ka ban ko agent 122 nin yɛrɛ kɔni na ko agent 600 bɛ yen nɔ olu ka récépissé bɛ u bolo wa u ka enregistrement yɛrɛ kɔni kɛra ko nka ko fili yɛrɛ kɔni
kɔni kɛra ni ka o agent enrôlé ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fara liste kan minnu yɛrɛ kɔni ma taa u ka enregistrement kɛ k'o fili kɔni an ka Mali autorités de sɔrɔ ko agent 6,000 minnu ka enregistrement yɛrɛ kɔni kun kɛlen don n'u ka récépissé bɛ u bolo nka ni fili kɛra ka olu tɔgɔ fara agent yɛrɛ kɔni ka minnu ka enregistrement yɛrɛ kɔni ma kɛ ko o man kun ka salaire kun bɛna tigɛ septembre kalo yɛrɛ kɔnɔ na ko nka min an ka Mali autorités u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka o agent 6,000 ninnu bila tilennenya kɔnɔna na cogo min u bɛ se k'u ka saraw yɛrɛ kɔni ta teliya la ko min ye agent ye minnu yɛrɛ kɔni ma taa u ka enregistrement kɛ halisa an ka gouvernement maaw y'a yira k'a fɔ ko agent nin agent 36,100 ni 151 ni komi an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ko kɔni ye kalo 3 di an ka agent ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ma enrôlé yɛrɛ kɔni walasa u ka se ka n'u ka enregistrement kɛ ka u bila tilennenya kɔnɔna na ko k'a daminɛ septembre kalo tile 27 nata in na san 2025 komi an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni u bɛna agent dɔw yɛrɛ kɔni lawuli ka olu bila ka taa an ka jamana région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa an ka foroba cakɛda baarakɛla minnu bɛ n'u ka enregistrement ma kɛ olu ka enregistrement yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na ka sɔrɔ u m'u déplacer ka na Bamakɔ kɔnɔna na ko maa minnu bɛ CT20 situation yɛrɛ kɔnɔna ni o ye contrat à durée déterminée maaw ye ko maa yɛrɛ fɛnɛ ka kuma yɛrɛ kɔni fɔra ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ contrat à durée déterminée yɛrɛ kɔnɔna ko olu bɛna na u ka saraw sɔrɔ ko agent ninnu ka kalo sara bɛ di u ma wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ latigɛ walasa u ka enregistrement ka se ka kɛ kalo 3 in kɔnɔna na ko doublon ka 27 minnu yɛrɛ kɔni yɛrɛ ni o ye kaye min yɛrɛ kɔni na maa kelen tɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ko 2 yɛrɛ de kɔni kɛ machine yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa ninnu a laɲini don u fɛ u ka t'u ka situation yɛrɛ kɔni latilen kalo 3 in fɛnɛ kɔnɔna na min ye gouvernement maaw ye u ni syndicat yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye sen fɛ u sinsinna ka ko kura yɛrɛ kɔni ko walasa an ka foroba cakɛda baarakɛla maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka enregistrer yanni kalo 3 in délai yɛrɛ kɔni cɛ k'a ka kan foroba baarakɛla ka syndicat maaw yɛrɛ kɔni ka u sen don o ko in na u ka collaboration tɛmɛ u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ la ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra siga foyi t'a la jamana foroba cakɛda maaw bɛɛ lajɛlen ka enrôlement bɛ kɛ ko communiqué officiel bɛ nana kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ walasa agent minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin situation in kɔnɔna na décision kura min taara u ka ko ɲɛ ka se ka u lakunnafoniya o décision kura ninnu na ko min ye SIGRH yɛrɛ maaw ka comité d'exécution maaw ye olu bɛna na ni ko in yɛrɛ kɔni jateminɛ kosɛbɛ walasa ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ɲɔgɔnna fili yɛrɛ kɔni kana kɛ foroba cakɛda baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka enrôlement yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin kɛra lafiyaba yɛrɛ de kɔni an ka jamana foroba cakɛda syndicat maa caman yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan i n'a fɔ an ka kunnafoniya tɛmɛnenw la an ko ye aw la kunnafoniya yɛrɛ kɔni ko min ye an ka école karamɔgɔw ka syndicat maa dɔw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'u y'u ka enrôlement kɛ ko nka u n'a ta o ta maa minnu ma u ka enregistrement yɛrɛ kɔni kɛ k'olu ɲɛ bɛ u tɔgɔ la o liste yɛrɛ kɔni na nka gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ ko fili bɔra olu yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ donna nin liste in na k'a sɔrɔ u y'u ka enregistrement kɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ maa ninnu bɛ u ka sara sɔrɔ délai kuntagala surun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Turki maaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u intéressé don kosɛbɛ Mali ka minico secteur yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 Turki ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni an ka Mali minico ministre kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye Amadou Keita ye an ka Mali minico ministre ni o ye professeur Amadou Keita ye ale ni Turki ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna ni o ye F Seylan yɛrɛ kɔni ko ni maa fila ninnu ka ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔnɔna u ka kuma ɲɔgɔnya bolila kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛɲɔgɔnya min bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Turki yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la don n'a nataw la minico secteur kɔnɔna na an ka minico ministre ale ni Turki ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen foliba kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ni Turki ɲɔgɔn cɛ la ko jɛɲɔgɔnya ka di kosɛbɛ o fila bɛɛ y'a yira k'a fɔ ka u ka laɲini yɛrɛ de kɔni jɛɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ la ka continuer ni ka o jɛɲɔgɔnya tɔ ninnu sinsin kosɛbɛ ko u bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ ka taa n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minico secteur de kɔnɔna na Turki ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni an ka ministre ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyara kosɛbɛ u ka ɲɔgɔn ye na ko wa ko in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni Turki ka maaw kana investissement kɛ Mali jamana kɔnɔna na ka o ko in yɛrɛ kɔni yiriwa ka promotion kɛ kosɛbɛ F Seylan ni ale de ye Turki ka ambassadeur yɛrɛ kɔni ale ka kumaw kɔnɔna na a bɛ hakili jigin kɛ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna na Turki ka groupe caman bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na wa Turki ka o groupe min yɛrɛ kɔni bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na o groupe ninnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ Turki ka secteur caman yɛrɛ kɔnɔna na ko wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ min ye Turki yɛrɛ kɔni k'ale intéressé don kosɛbɛ opportunité d'affaires minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka investir o ko la an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye professeur Amadou Keita ni ale de an ka Mali minico ministre yɛrɛ kɔni
an ka Mali mini ko yɛrɛ kɔni na potentiel min yɛrɛ kɔni b'a la ale bɛ o wala Turki ka ambassadeur ye wa bɛ sinsin ka ko min kɔni ye Turki ye o ye jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen de ye Mali bolo ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Mali mini ko ministre ni Turki ka ambassadeur yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la o kɔni ye étape kura de ye Mali ale ni Turki ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni na kala ka mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Turki y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka ani Mali ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sama ka taa n'a ye mini ko secteur kɔnɔna na maa fila ni yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen bɔra u ka ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni na min ye Turki ka ambassadeur yɛrɛ kɔni o y'a yira k'a fɔ k'a lawasara kosɛbɛ wa ko u kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min kɔni ye u ni Mali ye u ka jɛɲɔgɔnya ka to u ni ɲɔgɔn cɛ la wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛna latigɛ walasa min ye Turki yɛrɛ kɔni ale kana investissement yɛrɛ kɔni kɛ Mali la ka d'a kan intéressé don kosɛbɛ ni Mali ka mini ko secteur ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko min ye Vladimir Poutine ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ni ma kofɔli halisa ale bɛ ka continuer ni a ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni Ukraine jamana kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ ale Donald Trump ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka dankari Russie ni Ukraine yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ la ko min ye o Vladimir Poutine ye ko kɔni yiri ju tigɛ ni ale ye Donald Trump bɛ laseli kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a bɛ ka conférence de presse dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔna na conférence de presse min yɛrɛ kɔni na ani Royaume-Uni maaw ka premier ministre de tun bɛ ka o kɛ ni o ye Keir Starmer yɛrɛ kɔni o conférence de presse in de senfɛ Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko ɲani ale yɛrɛ kɔni kun ka na fanga yɛrɛ kɔni na ale kun bolo ko diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛlɛ min bɛ yen ko ale bɛ se ka o yɛrɛ kɔni ban teliya la ko kun ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in ye wa k'ale kun bɛ ka o fɔ wagati min na yɛrɛ kɔni ale kun jigi da bɛ jɛɲɔgɔn min kun bɛ ani Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛla la ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye ko nka min yɛrɛ kɔni ye Vladimir Poutine ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye ko kɔni yiri ju tigɛ ni ale ye ni kɛlɛbanko in na ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na min ye Vladimir Poutine ye k'a yiri ju tigɛ ni ale ye kosɛbɛ yɛrɛ de kɔni min ye Royaume-Uni maaw ka premier ministre yɛrɛ kɔni o ka kumaw kɔnɔna o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in na ko fɔ ka pression yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Vladimir Poutine kan ni o ye Russie jamana ɲɛmaa ye ka d'a kan ko ni pression yɛrɛ kɔni juguyara Vladimir Poutine kan a bɛ sɔrɔ ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni dabila Ukraine jamana kɔnɔna na Keir Starmer yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a ka kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka pression baw yɛrɛ kɔni jigin ko kura ye Russie jamana ɲɛmaa kan ko n'u ye o pression yɛrɛ kɔni wajibiya Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni kan ko n'u yɛrɛ kɔni kɛra Vladimir Poutine ale wajibiyalen don ni ka dankari ani Ukraine ka kɛlɛ in na Royaume-Uni maaw ka premier ministre yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Russie jamana ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine ko bɛ ka ko min kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko o ko in ni maa min bɛ fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ba ko o ni o ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni tɛ kelen o de la Keir Starmer kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ni Vladimir Poutine ka ko kɛtaw la k'i b'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛba in yɛrɛ kɔni ko ti a kɔnɔna na o de la ale kɔni ye laɲini kɛ k'u kan ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka pression yɛrɛ kɔni tɔ juguya kosɛbɛ Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni kan nka min kɔni ye Donald Trump n'ale États-Unis jamana ɲɛmaa ye an ye k'a fɔ k'ale jigila misɛnyara an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan wagati min Donald Trump ale kɔni kun bɛ a ka campagne ganenba la walasa ka kɛ a ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o wagati la Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ ko Russie ni Ukraine ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni ko n'ale nana fanga la k'ale bɛ dankari kɛlɛ in na tile kelen kuntagala kɔnɔna na nka kabini Donald Trump yɛrɛ kɔni nana fanga la fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o bɛ kalo caman yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ ka ye k'a fɔ nɔ foyi yɛrɛ kɔni tɛ ka bɔ kɛlɛbanko in na o de la Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ɲani ale kana fanga la ale yɛrɛ kɔni kun bolo ko diɲɛ kɔnɔna na ni kɛlɛ bɛ yen min kun banni yɛrɛ kɔni kun ka nɔgɔ wa o kun bɛ teliya k'o kun ye Russie ni Ukraine ka kɛlɛ in de ka d'a kan wagati min ale b'o fɔ ale kun jigi dalen don ani Vladimir Poutine ka jɛɲɔgɔnyaw de la ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Vladimir Poutine kɔni o ju tigɛ na a ye ale yɛrɛ kɔni fililen to a kɔjɛlan kan walasa ka dansigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni u ka jamana conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ale ka candidature yɛrɛ kɔni rejeté ne ka bɔ Côte d'Ivoire kalata nata candidature yɛrɛ kɔni na o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min ye Alassane Dramane Ouattara ka mana ko ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na k'alisa ale tɛ jɛn ni nin ko in ye Abiba Touré ni ale de ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka porte parole yɛrɛ kɔni o ye conférence de presse dɔ kɛ alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 18 san 2025 conférence de presse min senfɛ a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni bolo ko halisa fɛɛrɛ bɛ se ka latigɛ walasa
u ka fanga di bɛn ma ale ni ka kumaɲɔgɔnya jɛlenyaw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ni Alassane Dramane Ouattara ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ko nka o n'a ta o ta min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni a tɛ bɔ a jɔyɔrɔ kan ko Alassane Dramane Ouattara ka mana naninako yɛrɛ kɔni a tɛ se ka kɛ wa a man ka tɛ ka kɛ yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na Laurent Gbagbo ka porte-parole yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Laurent Gbagbo bɛ fɛ ka Alassane Dramane Ouattara ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ko hakili lajigin ko wagati laban min na Alassane Dramane Ouattara ni Laurent Gbagbo ye fanga yɛrɛ kɔni sama u ni ɲɔgɔn cɛla la ko kun cɛra ni dusuma kasiba yɛrɛ de kɔni Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan ko in kɛra sababu ye ni ka jeliba bɔ Côte d'Ivoire la ko wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa o jeli nin yɛrɛ kɔni ma kɛnɛya ko wa o ko yɛrɛ kɔni kɛra ka d'a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o wagati in na u ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni ma labato o ko in kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o dimi min yɛrɛ kɔni sera Côte d'Ivoire ma ni o kɛra jeliba yɛrɛ kɔni halisa o jeli yɛrɛ kɔni ma datugu k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maaw ma ɲina ko in kɔ bɛɛ lajɛlen hakili bɛ a la Alassane Dramane Ouattara a kana k'a ɲɛna k'a fɔ ko jamana institution b'a bolo ko kɛlɛkɛminɛnw b'a bolo ko kɔrɔ de ko a ka farin ko cɛ farimanba don ko adamaden yɛrɛ kɔni sanga ani wagati i kɔni tɛ se ka kɛ mɔgɔ farima ye i tɛ se ka kɛ cɛkisɛ ye ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni a ɲɛsinna maa yɛrɛ kɔni ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ la k'i k'a dɔn k'a fɔ ko fanga foyi yɛrɛ kɔni tɛ i la o yɛrɛ de kɔni na min ye Alassane Dramane Ouattara a kana k'a ɲɛna k'a fɔ ko sanga ani wagati jamana institution ni kɛlɛkɛminɛnw b'a bolo k'a b'a fɔ ko a ka farin yɛrɛ kɔni ko fanga bɛ a la k'a k'a dɔn k'a fɔ ko fanga mana k'a la cogo o cogo a fanga yɛrɛ kɔni tɛ bonya ka tɛmɛ jamana kɔnɔdenw ta kan Abiba Touré ni ale de ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka porte-parole ye wagati laban yɛrɛ kɔni na Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni activité minnu yɛrɛ kɔni kɛ a ka porte-parole bɛ walawalali kɛ o kow la ko kabini septembre kalo tile 8 tɛmɛnen san 2025 ni Côte d'Ivoire Conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni maa caman ka candidature yɛrɛ kɔni rejeté ni ka bɔ Côte d'Ivoire kalata candidat la ni o maa rejetélen ni yɛrɛ kɔni na Laurent Gbagbo ale bɛ olu yɛrɛ kɔni na ko kɔfɛ yɛrɛ kɔni min ye Laurent Gbagbo ye ale ye ɲɔgɔn ye caman yɛrɛ kɔni kɛ han'u ka jamana politique maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko Laurent Gbagbo ale ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu fɛnɛ ka candidature yɛrɛ kɔni rejeté la Côte d'Ivoire Conseil constitutionnel maaw fɛ a ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ka se ka maa ninnu yɛrɛ kɔni ka hakilinaw dɔn jɔrɔna ko minnu bɛ u la ka se ka o dɔn ale ni proposition min fɛnɛ bɛ o maa ninnu yɛrɛ kɔni fɛ ka sanga ni u ka candidature rejeté ko yɛrɛ kɔni min ye Laurent Gbagbo a ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ani ni ɲɔgɔn cɛla la walasa u ka se ka nin fɛnba ninnu yɛrɛ kɔni fɔ a ye k'u hakilinataw dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Laurent Gbagbo ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na u sera ka option 2 de sɔrɔ ko in na option fɔlɔ ye ko Alassane Dramane Ouattara ka parti politique maaw yɛrɛ kɔni ye jaa min da u ɲɛ ka Alassane Dramane Ouattara ka parti politique maaw yɛrɛ bi u ka jan kɔnɔna na n'u ko k'u bɛ o ko yɛrɛ kɔni kɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ka candidature yɛrɛ kɔni acceptera Côte d'Ivoire Conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni fɛ min ye opposition maaw yɛrɛ kɔni u bɛɛ lajɛlen ka ni k'a fara ɲɔgɔn kan ka candidat kelen yɛrɛ kɔni soutenir k'u bɛɛ kan di o ma kalata nata in na ko option filanan ye jumɛn ye o de ye k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ démocratique dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka wajibiya yɛrɛ kɔni min ye kalata jɛlen ye o ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ale ni jamana constitution yɛrɛ kɔni ka labato Laurent Gbagbo kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ni opposition maaw ka ni ɲɔgɔn ye in na ni option 2 yɛrɛ de kɔni yira o ɲɔgɔn cɛ la kelen k'u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka candidat kelen yɛrɛ kɔni soutenir kɛrɛnkɛrɛnnenya la candidat min yɛrɛ kɔni ka candidature acceptera filanan o de ye u kana na maa soutenir u opposition maaw yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka wajibiya yɛrɛ kɔni min ye Alassane Dramane Ouattara o kana na i présenter mandat 4nan in na ko min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ni proposition 2 fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛra a y'a bɛɛ lajɛlen lamɛn ko nka option fɔlɔ ni o de ye k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka candidat kelen yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don kɛrɛnkɛrɛnnenya la candidat min yɛrɛ kɔni sugandira Côte d'Ivoire kalata candidat maaw cɛla ko o option ye hali n'a sɔrɔ o ye option ɲuman ye ko o ko ma se ka fangaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka d'a kan o ni opposition maaw yɛrɛ kɔni si ma se ka bɛn a la k'a fɔ k'u ka o ko kɛ bɛɛ lajɛlen ma se ka jɛn ni a ye ko candidat minnu ka candidature rejeté ale ni Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni k'u si ma sɔn ni hakilina in yɛrɛ kɔni ma ko wa ko in yɛrɛ kɔni k'ale maloya la ko yɛrɛ kɔni t'a la ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire Conseil constitutionnel maaw yɛrɛ kɔni ye candidature minnu yɛrɛ kɔni accepté ko maa ka parti politique tɛ jate Côte d'Ivoire parti politique belebelebaw fɛ ka d'a kan fangaba yɛrɛ kɔni tɛ ni parti politique ninnu na ko kabini o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na u ma se ka bɛnkan sɔrɔ a la wa n'u yɛrɛ y'a kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni tɛna fanga sɔrɔ o de la o hakilina in yɛrɛ kɔni u ye o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ko option filanan ni o de ye k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni démocratie sira yɛrɛ kɔni ye ka pression yɛrɛ kɔni kɛ Alassane Dramane Ouattara kan walasa kalata in yɛrɛ kɔni ka kɛ kalata jɛlen ale ni jamana constitution yɛrɛ kɔni ka labato ko u ni opposition maaw yɛrɛ kɔni sera ka bɛn o option filanan in de la ka d'a kan k'olu ka adversaire
adversaire yɛrɛ kɔni ti candidat ye ko Alassane Dramane Ouattara ka parti politique ani o ɲɛmaa ye ale Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ kɔni ko o de ye olu ka adversaire ye ɲɔtɛ candidat ko yɛrɛ kɔni tɛ olu ka adversaire ka da kan ko min ye Alassane Dramane Ouattara ka parti mɔgɔw ye u bɛ fɛ ka Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni minɛ ni k'a kɛ o kelen ta de ye ka Côte d'Ivoire kɛ jamana ye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana sariya sunba o kɔni tɛ jamana tagasiraw yɛrɛ kɔni ko fɔ nka jamana sariya sunba o kɔni bɛ kɛ fɛn ye u bɛ min pousser ka bɔ yen nɔ walasa a kana na se ka u déranger ko Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni bɛ jouer la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ye Côte d'Ivoire ka démocratie de ye o y'u ka jamana liberté publique batoli ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire ka siniɲɛsigi yɛrɛ de ye an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Laurent Gbagbo yɛrɛ kɔni a bɛ i n'a fɔ ale bɛ fɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni dan sira la ka da kan a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min ye Alassane Dramane Ouattara o kɔni kana na se ka mandat 4nan yɛrɛ kɔni sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko ani opposition mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na k'u sera ka option 2 yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko in na option fɔlɔ o kun ye u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ni ka u bɛɛ lajɛlen kan di candidat kelen ma min yɛrɛ kɔni ka candidature acceptera ko nka u ma se ka ɲɛ o ko yɛrɛ kɔni na ka da kan u y'a ta k'a lajɛ candidat minnu yɛrɛ kɔni ka candidature acceptera olu ka parti politique yɛrɛ kɔni jatelen tɛ Côte d'Ivoire parti politique belebelebaw fɛ ko yɛrɛ de kɔni u sera ka bɛnkan sɔrɔ min na o de ye k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka wajibiya yɛrɛ kɔni kalata in ka kɛ kalata jɛlen ye wa min ye jamana sariya sunba ye o ka se ka labato cogo min ye Alassane Dramane Ouattara o kana na ka se ka kɛ candidat ye Côte d'Ivoire kalata in na ni ne bɛ dan sigi an bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma